Anga foli be an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ y'a kaw bisimila an ka bi Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan bi arabadonya in na novembre kalo tile 9 sanba 2022 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan ka da Mali sɔrɔdasiw ka commandant de zone kan Gawo ale ye a fɔ ko ko sɔrɔdasiw ka lakana baara kɛra Gawo kin bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ ko k'a cari ka taa fo kilo 10 ɲɔgɔn dugu kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko wasaba de sɔrɔla a taabolo kan n'an tilal'o la an bɛna kuma fɛn min ye l'Amérique kalataw minnu kɛnɛ sigira yan kunu Joe Biden ale ka politiki kulu démocrates olu ye cɛsiriba kɛ ka wulikajɔba kɛ kunungu ka yɛlɛmaba don jaabi jateminɛnenw na minnu tun bolodalen don k'a fɔ ko républicains bɛna ka na u labin ka bɔ yen nɔ ne ka tila ka jigiba di jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma a ka se ka i kan bɔ ko kura cɛbɔya ma nɔfɛ l'Amérique jamana kɔnɔ yala o bɛna bɔ tuguni wa an mana tulo la ayiwa Faransi jamana olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛna yɛlɛmaba don u ni farafina jamanaw ka baara cogoyaw la ni laseli ninnu kɛra bi araba in na président Macron fɛ an bɛna olu fɛnɛ walawalali kɛ aw ye an ka ɲanzan lamɛn ka sen kana kɛnɛ kan ka tɛntɛli kɛ aw ye. Katila tuguni ka sen ka foli lase kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'aw bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba kɔnɔna na ayiwa nin ye Kayatu Tarawele kumakan ye ayiwa an bɛna don an ka kunnafoniw kɔnɔna la ne ni kibaruw ye n'o ye kunun tarata kalafiliw minnu lawaleyala n'o ye nagakɔrɔ kalafiliw ye minnu lawaleyala Amérique jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ayiwa ne a jaabiw na ko bɛ sen na awa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye républicains ye n'u tun jigiya tun bɛ ka gagneba sɔrɔ démocrates kan awa ko koɲa o ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko sabila démocrates y'u firifiri ka wuli ka jɔ kɛ ka yɛlɛmaba don jaabi ninnu na Mariam Traoré bɛ y'a ɲɛfɔ. Tarata su ka dugu jɛ araba la républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw tun b'a ɲɛna k'olu de bɛna kalata fanba jaabi sebagayaw tun sɔrɔ ka don Amérique wasabulon kɔnɔ nga jaabi laban minnu bɔra y'a yira k'a fɔ ko gagnɛ bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ min tun tɛ républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw ka fɛla ye fɛn min ye Sénat yɛrɛ kɔnɔna ye n'o ye wasabulon ye jamanatigi n'a si bɛ san 79 na o ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔni ye sebagaya bɔsi républicains ka cɛbɔw la député bulon kɔnɔ i n'a fɔ jaabiw b'a yira cogo min Pennsylvania o sebagaya dira démocrates ka cɛbɔ John Fetterman ma min yirala k'a fɔ ko kalata jaabiw bɔli kuntagala tun jijara kosɛbɛ su kɔnɔ k'a sabu kɛ kɔntiw bɔli ye o ye hakilisigi di kosɛbɛ jamanatigi Biden ma a ka jigi da kan k'a fɔ ko wasabulon bɛna sɔn ka to a ka cɛbɔw bolo ka tɛmɛ républicains ka cɛbɔw kan olu minnu fo ka se an bɛ ka ni kunnafoniw di aw ma waati minnu na jaabiw bɔli tun ma taa olu minnu fan fɛ dasumusumuniw b'a fɔ cogo min fɛn min ye wasabulon n'o ye Sénat ye o sigili baara labanw ye ɲɔngirila fɔlɔ ka to marayɔrɔ 4 ma i n'a fɔ Arizona, Nevada, Georgie ani Wisconsin ko yen marabolow ka jaabiw bɔli bɛna sɔn ka tile damadɔ ta ni kalata min labɛnna san 2 tɛmɛlen Amérique jamana ka jamanatigisi kalata kɔfɛ bɛɛ de i n'a fɔ kalataw jijara kosɛbɛ fanga fɛ nga républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔn olu minnu ni jateminɛlu tun kelen do k'a yira k'a fɔ k'u bɛna sɔn ka marayɔrɔ 25 walima 30 ɲɔgɔn sɔrɔ labana fɛnɛ k'a ye dɔ bɛ ka bɔ u ka ɲinitaw la. That we are going to take the House back. Sisan kɔni a jɛyalen do k'a fɔ ko anw de bɛna wasabulon kɔnɔna sɔrɔ n'o ye chambre ye nin kɛra républicains ka wasaden dɔ min bɛ wele ko Kevin McCarthy ale ka laseli dɔ ye su camancɛya fanfɛla la a ma sɔn ka kuma wɛrɛ da min kan a tɛna sɔn ka kɛ républicains sago ye n dalen b'o la a ka fan fɛ a sɔnna min ma nin kɛra marabolo ɲɛmɔgɔ Lindsey Graham ale ka laseli ye min ye jamanatigi kɔrɔ Donald Trump masurunya mɔgɔ dɔ ye a ye min lase NBC jabarani so kan marabolo ɲɛmɔgɔw ni an b'u wele ko gouverneur olu ka fan fɛ jɔyɔrɔ 36 min bɛ yen fɛnɛ tun labilalen do tarata don jamanatigi Joe Biden ka bɛrɛbɛrɛli tɔn tun y'u sɔbɔ nka k'u bolo sinsinnen to New York mara kan yen yɔrɔ min na républicains ka cɛbɔw tun jigi b'a kan k'a fɔ k'u bɛna u ka marabolo ɲɛmɔgɔ galon ka bɔ yen n'o ye gouverneur ye n'a tɔgɔ ye ko Kathy Hochul démocrates ka cɛbɔw sera ka marayɔrɔ 2 sebagaya bɔ républicains ka cɛbɔw bolo Maryland ani Massachusetts Maura Healey ale min ko do kɛra muso lele ni dɔw k'a ma ko lesbienne fɔlɔ ye ka
sigi marabolo ɲɛmɔgɔya la jamanatigi Joe Biden yɛrɛ kɔnna k'a wele joona ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila a ma nga républicains ka cɛbɔw ma sɔn k'u ka hakilina laban foyi di Arizona kan ye yɔrɔ min wote jatew bɔli jijalen do Trumpist Kari Lake o min ye républicains ka cɛbɔ ye jatew bɛ ka yɛlɛ o fan fɛ fɛn min ye démocrates ka cɛbɔ ye Katie Hobbs ale ka jaabiw ma dɔn. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ yaasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ ka tila ka faamuyali di mɔgɔw ma ni élection ninnu kalata ninnu tɛmɛna cogoya minnu na Mohamed Touré ale ni Aboudraman Traoré n'ale ye maliden ye n'a sigilen bɛ New York olu ye barokɛnɛsigi kɛ a kan ka ɲɛfɔli kɛ an k'u ka baro lamɛn. Camancɛ kalata ni Amérique kɔnɔna la yan a tun kɛlen bɛ ka ne kunna siri kosɛbɛ fo ka se kunun sɔgɔma ma kunun sɔgɔma jateden dɔw bɔra minnu tun b'a yɛrɛ k'a fɔ n'i ye kɛmɛ kulu la 32 de tun bɛ nafoloko ni adamadenya dumuni ko sira ninnu jate kan kɔnɔtiɲɛ tun ye 27 ye lakanabaliya tun ye 17 ye ani immigration tun ye 10 ye bon n'i ye olu saba ninnu laban fara ɲɔgɔn kan o tun ka ca ni 32 o tun ye ne hakili latigɛ dɔɔni su a kɔnɔla la kalafili kɔnɔna la a nana laban o de cogoya ma. Caman tun sirannen don ni républicains ka sebaaya jamana fantannen kɔnɔna na barisabu kɔlɔsikɛlaw tun y'a yira k'a fɔ ko nin kalata bɛna kɛ sababu ye républicains ka se ka sigida caman ani mara caman minɛ démocrates la k'u ka fanga bonya ka kologiriya wasabulonba kɔnɔ sanfɛ ani duguma bolon kɔnɔ nka a ma ko ye lala u bɛna se min sɔrɔ duguma wasabulon min kɔnɔ n'an b'o wele ko house e ko o kɔlɔlɔ bɛna se ka kɛ jumɛn démocrate jamanatigi fanga sigilen Amérique kɔnɔna na k'a fɔ ko tun bɛna bolo fila nin bɛɛ ta n'o républicains ye u ma se ka ko kɛcogo la sisan a ko yɛrɛ basanen don kosɛbɛ yɔrɔba caman bɛ yen nɔ minnu ma se ka bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ fo ka kalo tile damadɔ fara olu kan n'i y'a jateminɛ fana Biden ka gɛlɛya min tun bɛna kɛ président ma o ye ni u ye bulon nin ta n'o ye chambre des représentants ye a fila bɛɛ tun mana k'u bila tun bɛna kɛ baara gɛlɛya ale bolo kosɛbɛ san fila nata tɔ ninnu na a kɔni kɛra ale yɛrɛ ma fiɲɛbɔda ye cogo bɛɛ la. Nga an bɛ yɔrɔ min na sisan a kalata a gɛlɛyara kosɛbɛ républicains ni démocrates cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a ɲɛsin sanfɛ bulon ma n'o ye Sénat ye nka e bolo yanni san 2024 o ni 24 jamanatigi sigi kalafiliw ka boloda ɲinan kalata ni a taamasiyɛn bɛna kɛ jumɛn san 2 natɔw la jamanatigi Joe Biden ka fanga ɲɛkɔrɔla la a n'o kɔfɛ ni républicains b'a laɲini ka fanga bɔda sɔrɔ tuguni e k'o de o la. Min bɛ nalen fana ka na se kalata minnu bɛna kɛ n'o ye jamanatigi kalata ye san 2024 Trump ni y'a yira k'a fɔ Trump fanga kaman karila dɔɔni parce que u k'ale ta sisan ka kɛ olu ka républicains ka cɛbɔ ye o bɛna gɛlɛya parce que cɛ min bɛ Floride gouverneur n'o ye DeSantis ye o bɛ ka yɛlɛn sanfɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ fanga sɔrɔ tuguni yɔrɔ ni barika ye ka da yɔrɔ ninnu kan Trump ta kɔni bɛ sɔn ka gɛlɛya la mais a yɔrɔ bɛ Georgie ni yɔrɔ damadɔ bɛ yen nɔ olu Nevada ni fɛnw hali bi a bɛ n'a fɔ démocrates ni garijɛgɛ bɛ sɔn ka wuli yen nɔ ne kɔni y'o de faamuya la mais démocrates kɔni bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que min tun fɔra o tun ye bɛɛ jɔrɔ. Nin tɛmɛnen kɔ a yirala k'a fɔ ko Faransi bɛna n'a ka baaraw kɛcogoyaw yɛlɛma ni farafina jamanaw ye a laseli kɛra bi araba la Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron fɛ an ka Modibo Dambele lamɛn a bɛ détail di an ma a kan. An bena bilasirali kɛ sen kan ni tile damadɔ ninnu natɔla filɛ nin an ka baara kɛcogoya ni an teri farafina lakaw ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an jɛɲɔgɔnw ani farafina tɔnkulu yaasa an bɛ se ka kow lataga ɲɛ cogoya min na ani an ka laɲiniw minnu kalifalen do Faransi jamana ka saridasiw minnu sigilen bɛ Sahel cɛncɛnfuga jamana ka ani farafina tilebi yanfan na ni laseli kɛra a kɛtɔla k'u Faransi ka fɛɛrɛ kura yira lakana fanfɛla la ni fɛɛrɛ kura in a bena sigi sen kan ni kalo 6 nata kɔnɔna la a ka kan wa an bena kalan ani faamuyali bɛɛ sama ka bɔ a la an ye minnu sɔrɔ ni san laban ninnu kɔnɔna la Sahel jamana kɔnɔna la a ye ni laseli kɛ Faransi jamana ka saridasiw bɔra Mali kɔnɔ utu kalo san 9 kɔfɛ fanga dafirilen sarirasolakaw fɛ ni olu bɛ baara la ni Rusilakaw ye a ko a bena to Sahel cɛncɛnfuga jamana kɔnɔna la ka to ka jihadi jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛ minnu ni Al-Qaida ani État islamique bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni u bɛ kun k'u ka ngɔra da kosɛbɛ an'u ka lawaleyaw ka ɲɛsin Golfe de Guinée jamanaw ma laseli kelen k'a fɔ ko barikani ko a banna
kololo fosi koni ma ye a la Faransi jamana ka sardasuw ka bila cogoya kan Sahel cɛncɛn jamana kɔnɔna la jamanaw kɔnɔna la ni u bɛ sardasuw 3,000 bɔ nin wagatinin na Niger, Chad, Burkina Faso ni mɔgɔ min tun b'a dɔn k'a fɔ u kun bɛ fo sardasuw 5,500 la u na wagati an ka baara kɛcogoya a kan ka kadara ani ka wagati kɔnɔna la an tɛ fɛ ka to yen k'a fɔ ko dan tɛna kɛ toli mun na an tɛ fɛ ka larawuli baara kɛ larawuli baara minnu ni a bɛna to yen kudayi ni dan tɛ a la kɛnɛmana la ni piripiri latigɛra Faransi jamana ɲɛmɔgɔ an ka sardasuw dɛmɛ ka ɲɛsin farafina jamanaw ma ko o bɛna to sen na nka an ka tagabolo kuraw kan an yɛrɛ bɛnna minnu kan a ye o kuma fɛnɛ piripiri latigɛ a ko a bɛna bila wagati kɔnɔna la jamana bɛɛ cogoya fɛnɛ kɔnɔna la ani o jamana fɛnɛ ka mako ani haminako minnu laɲini bɛna kɛ u terilakaw fɛ ko Paris ni o ye Faransi jamana faba ye kan ka baara kɛ ni farafina jamanadenw hakilila ye ni wagati laban nunu na olu kɔni ma sɔn kosɛbɛ Faransi ye ka da a kan Faransi fademaw i n'a fɔ Moscou ni olu bo o ɲɛma olu bɛ kan ka lakɔgɔya kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw kan ani jamana dɔw ka kunnafoni di siraw yɛrɛ kan ko hakilila mun ye k'a fɔ ko an bɛna wulikajɔw kɛ nka a bɛna wulikajɔ bɛna kɛ ka to dogo de la ko tɔgɔ kura foyi tɛna bila sen kan mun bɛna da an ka sardasuw la kaw minnu o bɛna bila ka taga kɛnɛw kan walima larawuli baaraw la nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan a yirala k'a fɔ fɛn min ye Senegali turantanaba n'a tɔgɔ ko Sadio Mane k'ale sen tɛna ye duniya turantanaba kɛnɛ kan min kɛnɛ kan ka sigi Katarikaw fɛ yen nɔ ko k'a sabu bɔ joginin na a ye min sɔrɔ kunungo a bɛ balontan équipe min fɛ o balontan dɔ senfɛ awa laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ bɔnɛba de ye Senegali furuba balontan turantankulu bolo n'a ma jara n'ale ye wa Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Dakar ale bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛna an ka lamɛn Bangali Sankanu ye jagokɛla ye Medina kin kɔnɔ a dusukasilen sigilen bɛ yan kabini a y'a mɛn ko Senegali senatolantan Ncelu donna Sadio Mane tɛna taa diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana na a joginen kosɔn. Ni Sadio Mane tɛ yen ka ye je pense que ko an bɛ se ka bɔ hali match de poule kɔnɔ alors que an tun bɛ miirala ko Senegal bɛ se ka taa fɔ a ye 8e de finale wala a ye demi-finale avec Sadio Mane mais sans Sadio Mane a bɛ kɛra doni quoi. Senegali furubatolantannaw tɛna fɛn kɛ diɲɛ tolantanba in na Qatar bari Sadio Mane tɛna ye kɛnɛ kan o ye mankanjɔrɔ duganci ka hakilina ye a sigilen bɛ u ka barokɛyɔrɔ la n'a bɛ wele Grand Place. Ni anw taara coupe du monde la yɛrɛ donc anw tɛna foyi kɛ yen quoi franchement parce que ni Sadio manquera équipe min na même Bayern ni Sadio tɛ Bayern la a ka place a bɛ manquer surtout équipe nationale Sénégal ka équipe nationale. Vraiment nin ko in kɔrɔ y'an ka dabali ban yɛrɛ de vraiment. Gawusu Gueye kɔni jigi ma bɔ Senegali waraw kan diɲɛ tolantanba in kɛnɛ kan hali ni Sadio Mane tɛ yen. De toute façon an bɛ min fɔ tɔw ye dɔrɔn u ka courage ta ni Ala sɔnna ma ka dɔn k'a fɔ ko a fɔra ko équipe de a ma fɔ ko joueur ni mɔgɔ kelen t'a la bato bɛ jɛngɛ mais a ma se bato tɛ se ka bin fana quoi. Ousmane Gomis fana ye tolantannaw dɔ fɔ minnu bɛ se ka Sadio Mane jɔyɔrɔ ta Senegali furuba tolantantɔn kɔnɔ. Dɔw bi jɛ maa la olu b'a remplacer dɛ hali n'a ma ci 100%. Kɛrɛfɛ Jata bi jɛ o n'ale hali Sadio Mane bɛ mun profit kelen kɛ b'a remplacer nɔ la. Iliman Ndiaye fana bi jɛ Singela Sarr Bardin dɔw fana bi jɛ a bɛ Simba Pape Ousmane Sakho o fana sa remplacer nɔ pour coupe du monde. Senegali tolantantɔnba n'o ye Fédération sénégalaise de football a ɲɛma Maître Augustin Senghor kɔni ko u jigi b'a kan Sadio Mane sen bɛna ye diɲɛ tolantanba in na Qatar n'a bɛna daminɛ ni novembre kalo tile 20 nata la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la ka alisa fo an lamɛnbagaw ye k'a fɔ aw bɛ mali kura jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele di kumakan na ka bɔ VOA soba kɔnɔ studio 6nan kɔnɔna la ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan na ni waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 kan Wagadugukaw fɛ yen nɔ ayiwa Abijankaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan ayiwa fɛn min ye Gawukaw ye a b'an sɔrɔ olu fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan Tumutukaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan Koro Bajangara a b'an sɔrɔ radio Uruna kan n'o bɛ tɛmɛ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka an sɔrɔ ni waati in na bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se ka an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook, Instagram ani YouTube la live la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Colonel Gamu ale ye wele bila bururamɛw ma minnu bɛ Sahel marayɔrɔw kɔnɔna na awa k'u ka mara ko ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ko ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka dansago kɛla kulu n'a bɛ wele ko État islamique dans le Grand Sahara EIGS mɔgɔw kɛlɛ ka bɔ u ka sigiyɔrɔw kɔnɔna na Alhussein Alaji n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Tombouctou ale bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka kumakanw lamɛn. Gamu ka welewele kan yi lasera kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye réseaux sociaux ye kɛrɛnkɛrɛnyana WhatsApp sanfɛ a ka laseli la a ka siya mɔgɔw n'o ye tuaregu ye a y'a ɲinu fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka bɔ ka caya k'u ka yɔrɔ makaran walasa ka fariɲatigilamaw bali u k'u sinsin a yɔrɔ kɔfɛlenw na Tombouctou Gamu ka kumakan yi faamu cogoyaw tɛ kelen ye Tombouctou-kaw bolo tamasɛki ninnu bɛɛ lajɛlen de ma tamasɛki minnu bɛ Mali la yan ani minnu bɛ Niger ani minnu bɛ Libi a kɛlen don ka wele bila u bɛɛ lajɛlen ma pour que u se ka na ka jihadiste ninnu lakɛlɛ pour que an ka se ka jamana bɛ se ka bɛn ka sigi baden ni hɛrɛ ma dɔw y'a yira k'a fɔ ko Gamu ka kumakan yi hakilina ɲuman ye k'a da kan a bɛ kunbɔ dɛmɛ kɔni ye dɛmɛ ye surtout dugu wɛrɛ den fana bɛna fɔ k'a bɛna aw dɛmɛ o fana ye fana hɛrɛ de bi kɔni lafiya yɛrɛ de kan ka Mali fansi la sisan pour que ka mɔgɔw fana hakili sigi pour que ka kɛlɛ in ban quoi sisan n'a y'a dɛmɛ dugu wɛrɛ fana den fɛ pour que lafiya ka sigi mɔgɔ dɔw fana ka faamuyali la nin welewele kan b'a yira ko Mali fanga tɛ a yɔrɔ kɔfɔlenw na État bɛ yɔrɔ min na sisan problème ka ca sidi la problème ka ca u ni kɔrɔn fɛ mɔgɔw la donc fronts caman da yɛlɛla quoi donc je pense que chacun bon Gamu y'a kɛ cogo min na an yɛrɛ localité bɛ kan ka kɛ o cogo kelen na quoi k'aw ka localité défendu quoi kama sɔrɔ mɔgɔ dɔw y'a yira ko bɛɛ k'i janto yɛrɛ la ka da kan ko in bɛna laban cogo di mɔgɔ tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn Mustapha Traoré ni ale ye sinfina ye Tombouctou ale hakilina y'o ye kɛlɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn ko a daminɛ kɔni bɛɛ b'o kalan bɛɛ b'a dɔn mais a bɛ ban waati min o de tɛ se ka dɔn nka n'a ye wele bila kɛlɛkɛcɛ wɛrɛ minnu tɛ Maliɲɛnw ye a ka dɔn k'a fɔ u bɛ Mali dɛmɛ cogo min na Mali de k'a f'u ɲɛna an bɛ fɛ aw k'an dɛmɛ nin frontière de la ou bien an bɛ fɛ aw k'an dɛmɛ ou bien an bɛ fɛ aw k'an dɛmɛ nin sugu de la mais aw kana kɛ komi aw b'an dɛmɛ cogo min na min ka d'aw ye n ko o de donna an ni Faransi ɲɔgɔn cɛ problème bɛ ni fɛn kan ka défendre je pense que c'est d'abord ça relève de la souveraineté de l'État donc Gamu kan ka peut-être demander à l'État de lui fournir les moyens les hommes a ka se k'o kɛlɛ kɛ kunnafoni labanw y'a yira ko jɛkulu min bɛ wele mouvement du 14 juin 2014 o kɔkɔrɔmadɔnbaw ni Gamu ye ɲɔgɔn ye Algérie dugu dɔ la min tɔgɔ ye Tamanrasset kunu tarata novembre kalo tile 8 san 2012 ni Alhussein Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la Colonel Issa Bagayoko n'ale ye commandant de la zone de défense numéro 1 ye ka bɔ Gao ale ye ɲɛfɔli kɛ Mali armée ka lakanabaraw kan ani ka jaabilili kɛ a la a taabolow kan Gao
ani kunnafoni mara kunnafoni dilaw olu ka kunnafoni sigi kɛnɛ kan ayiwa Aboubacar Touré n'ale VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Gawo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. An b'aw ladɔnya k'a fɔ sardasi ninnu bɛ Gawo yan u ye patrouille de daminɛ a bɛ dugukun kɛlɛ bɔ bi. Lundi tɛmɛnen commandant zone Issa Bagayogo a ye point de presse dɔ kɛ ka patrouille ni jaabiw di tubabukan la. Bara Suleymani Dial a bɛ na u bɛɛ yɛlɛma bamanankan la. An k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Je suis le colonel Issa Bagayogo, le commandant de la zone de défense numéro 1. Colonel Issa Bagayogo y'a yira a ka kumakan kɔnɔ ko ni opération dugubasigi nin k'a daminɛna kabini octobre kalo tile 29 fo ka na se novembre kalo tile 7 ma. U sera ka min bila sen kan walasa u ka se ka nimisi wasa sɔrɔ u ka baara la ko maa 365 n'o ye faso fini tabagaw la olu de bilala sen kan walasa ka se ka nin baara in kɛ wa mobili 27 o min kɔnɔna na protection civile maaw ka mobili kelen ani ambulance kelen bɛ o la moto den tan walasa ka se ka don ka bɔ womisɛn dɔw la olu ka se ka nɔgɔya faso fini tabagaw ma. Colonel Issa Bagayogo y'a yira a ka kumakan kɔnɔ ko Gawo dugu kɔnɔna bɛɛ a quartier bɛɛ lajɛlen ko olu bɛɛ lajɛlen fuyela ne ka patrouille k'a kan. A patrouille ninnu na fuyi ninnu bɛ kɛ waati dɔw la balinankow kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sɔgɔmada joona joona fɛ a bɛ se ka kɛ tile bin kuma walima a bɛ se ka kɛ su gannen kɔfɛ k'a fara olu kan k'u sera site des personnes déplacées minnu bɛ Gawo a bɛɛ lajɛlen fuyera ka tila ka bɛɛ lajɛlen contrôler u ka hakɛw bonya kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye. A yirala k'a fɔ fɛnɛ Gawo marabolo a dafɛ dugu k'a daminɛ kilomɛtiri 5 la fo ka taa se kilomɛtiri 10 na a bɛɛ lajɛlen fuyela wa a bɛɛ lajɛlen patrouille kɛra la. Nafa jumɛn de yera nin baara in na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na. Colonel Issa Bagayogo ko maa minnu welela ni k'u sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa jɔ maa 7 la o maa 7 bɛɛ lajɛlen yera site de déplacés yɔrɔ ninnu de la. Armes minnu yera minnu sera ka minɛ o bɛ t'i jɔ fo arme 18 na n'a bɛ fɔ minnu ma ko arme de guerre. Munition n'o ye kisɛw ni muguw ye o min yera o ye boîte 47 ɲɔgɔnna chargeur ayiwa a b'a yira an na k'a fɔ fɛnɛ ko chargeur kelen o kelen kɔnɔ cartouche 30 bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ wa nin bɛɛ lajɛlen dira gendarmerie mɔgɔw ma. Mobile minnu interpellé la dugu in kɔnɔna na ani dafɛ dugu la u y'a fɔ cogoya min na identification foyi tɛ min na o ye mobile 46 ye pièce hali kelen tɛ olu la nka o dira service technique ma walasa ka se ka numéro de châssis sigi a bɛɛ lajɛlen ka se ka identification kɛ ko ɲuman. A y'a yira n'a k'a fɔ fɛnɛ ko k'a daminɛ o dɔgɔkun kelen kɔnɔna na n'o ye octobre kalo tile 29 fo ka na se novembre kalo tile 7 ma braquage ma kɛ mɔgɔ ma enlevé wa mɔgɔ ma faga Gawo dugu a n'a lamini kɔnɔna ye. Il y a eu aucun braquage, aucun enlèvement à l'intérieur de la ville de Gao et ses abords. Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Boubacar Touré. Ayiwa Burkina Faso jamana bɛ wulikajɔ la yaasa u bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ ka don u ka sɔrɔdasiya la ka se ka taa jihadi kɛlɛli la a yirala k'a fɔ ko u ma ŋunanfanba sɔrɔ a sira kan an ka Kader Traoré lamɛn VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛnla ka bɔ Wagadugu. Aluna Traoré ye Burkina Faso dɔ ye min si sanga sera san 60 ɲɔgɔnna ma. Ale ye jamanatigi kɔrɔ capitaine Thomas Sankara taama ɲɔgɔn ye min tun kisira ka bɔ fagari jugu min tun ye révolution ɲɛma ka fanga dafiri octobre kalo tile 15 san 1987 tɛmɛnen. Aluna Traoré nana a yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn k'a yira ko ale bɛ fɛ ka taari kɛ yɛrɛ kɔrɔsi dugulen ba 50 minnu bɛ fɛ ka fara finitigiw kan ka bɛnkanni walikɛlaw kɛlɛ fasoden ɲumanya tɔgɔra ani ka se ka jamana yɛrɛ lankanaya. Aluna Traoré ko ni jamana ka wele lɔrɛ kan i man kan ka sɛgɛsɛgɛ. Faso protection an b'o le la faso kɛlɛ an b'o le la badenya ka dugu défendi an b'o le la wolo nana ni ye sɔgɔmada na ka na n tɔgɔ inscrit recrutement na jango an bɛ taa ale kɛlɛ bolo nin kan k'an da an ka dugu yiriwa an ka dugu tɛ mana. Bi tarata loni na i n'a fɔ Aluna Traoré fasoden caman le taara gouverneur ka sigida la ka se ka taa o tɔgɔ sɛbɛn k'a yira ko olu bɛna taari kɛ ma karo gbɛlɛn kɛlɛ nin na sɔrɔdasiw gɛrɛfɛ an bɛ minnu wele ko VDP Mustafa Kwanda nana ka ŋaniya ɲumanya yira jamanatigi kura ka welekan nin na. Ni nana ka sɛbɛn kɛ ka taa kɛlɛ kɛ i bɛ kɛ faso ɲumanya wala tɔgɔ le la puisque Burkina bɛ ka fɔ Burkina bɛ i bɛ se ka na bon k'a yɛrɛ ke ele yɛrɛ ye patriote vrai patriote ya voilà faut que
bɛ yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn kɛ ka taa kɛlɛ le la an pɛrɛn lo hali min bi wulada na ne ka fɔ k'an bɛ taa Djibo ne pɛrɛn la hali min ne ko ban fɔra k'an bɛ taa ne pɛrɛn na inshallah. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan faso ka welekan lɔ n'o filankɛw ani sifinw bɛɛ lera komi Aluna Traore y'a fɔ cogo min na saya dɔw yɛrɛ ka fisa ni maliya ye sabula n'i ko ye Burkinabɛ ye o y'a sɔrɔ jamana le bɛ yen. N dɔgɔcɛw n balimaw a ka wuli nin kɛlɛ n'i bi Burkinabɛ yɛrɛ yɛrɛ le a piri piri n'i ma nin kɛlɛ nin kɛ maloya dan i sani o ka fisa an bɛɛ ma cɛ ko dɔw bɛ yen o kaburu ka fisa mɔgɔ minnu bɛ taama na. Hɔrɔn tele le bɔ la hɔrɔn bɛɛ ka don ka jɛ ɲɔgɔn na ka nin sotana nin bɔ an ka dugu la. Bi tarata loni na Wagadugu kɔnɔ gouverneur ka sigida la maa ɲɔgɔnna 1605 de taara o tɔgɔ sɛbɛn nka ɲana an ka bɔ nin kɛnɛ nin kan an ye donso jɛnkulu dɔ sɔrɔ minnu fɛnɛ nana an b'a lɔn n'o nana o tɔgɔ sɛbɛn lera o ma sɔn ka kuma an fɛ nin tun ye Kadɛrɛ Traore kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ni farafina ka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye a y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafina ka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tɔlɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tɔlɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka an tolon k'an sewa ni tɔlɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ Siaka Traore bolo. Nuit AGSM su kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw kofɔ a takotana baaraw kɛra sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 5 san 2022 ka dugu jɛ kunu kari la Sikasokaw fɛ yen. Nuit AGSM kun walasa Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka baaraw ka lakodɔn ani fana farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka to ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya tuma ni tuma. Umar Baba Traore AGSM ɲɛmaa ma ka nisɔndiya dogo. Région bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso yan a kɛra nisɔndiya kɔnɔna la a bɛɛ ɲana an bolo. O nisɔndiya kelen don Pierre Zunu fɛ n'o ye Sikaso AGSM ɲɛmaa ye. An ye wulikajɔw kɛ an ye ladilikan caman ɲini mɔgɔw jɔra an jigiyaw fana kɔrɔ an sera ka min kɛ o de yera jɛɲɔgɔn tɔgɔ la fɛn o fɛn y'i sen don nin baara la k'an dɛmɛ walisa an ka se a ka kuncɛ cogo ɲuman na nimisi wasalen don. Kɛnɛ kan Sikaso Senatɔlɔntan Ligi ɲɛmaa Mami Kɛlɛtigi Jaabi tun bɛ yen a nisɔndiyara. Nisɔndiya le fait que u ka fɛn délocaliser ka na n'a ye Sikaso ka bonya d'anw kan. Su in denfa Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri kɔrɔ Maître Jean-Claude Sidibe a denfaya bɛnna a ma. Ni Ala sɔnna ma ni mina n b'a ta k'a fa fo bɛɛ k'a dɔn ko AGSM bɛ baara min na jamana kɔnɔ baara de don an nisɔndiyalen don su in na. Move Africa de tun ye su in sponsor ye. Move Africa tɔgɔ la Boubacar Keita ye bonyamasegin kɛ. AGSM ye an partenaire ye a ma fɔlɔ bi la depuis kumajan an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ka na ni baaraya d'a ma a diyara an ye a bonyana ma. Mali sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiriso tɔgɔ la Modibo Nama Traore ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase. Minisiri ko ne k'a ka foli a n'a ka tanu k'a fɔ AGSM bureau ye k'a fɔ AGSM membre bɛɛ ye ale ni presse bɛ ɲɔgɔn fɛ. Su kɛrɛnkɛrɛnnen ye hukumu kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn dan dɔ kɛ Mali radio sow ka jɔnjɔn radio Kiledu Sulemani Kulibali de y'o jɔyɔrɔ ta min ye télésow ye Télévision M7 Amadou Kouyaté y'o jɔyɔrɔ ta presse en ligne bɔlɔlɔ sanfɛ Planète Sport Yakuba Tangara y'o jɔyɔrɔ ta presse écrite Gafew l'Indépendant Sori Kulibali y'o jɔyɔrɔ ta VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traore ka laseli don. Ayiwa ni n bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan labɛnna Cheick Thiro ani Sénémou Keita fɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Mɔgɔ kelen fɛ jaadu diyale mɔgɔ kelen fɛ donso ini fama mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ kelen fɛ ka biya bamara wele